Biye kari février kalo kile fila samba fila ani mugan an balima bamanankamɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw ma ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛ kunkannaw la an b'a fɔ an ko nin ye kuma selen bakuruba kunnafoniw na Mali ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu binna jamana lakanali hukumu kɔnɔna na lajɛrɛ in a ɲɛmaa tun bɛ an ka minisiri ɲɛmaa Dr Bubu Sise bolo. Mali gouvernement ka tɛmɛ ni a ka minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ laseli ma n'o ye a ka babu sentigi ye ale fana ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi min kɛra alamusa don wasa ka ɲɛfɔli kɛ gwɛlɛya min bɛ an ka kalanko la jamana kɔnɔna na wasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dilaw ye la olu na se ka jamana kɔnɔdenw lalɔnniya o kow la cogo min na o fila na kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an bɛna minnu kɔnɔ kuma lase aw ma waati ko minnu kɔnɔna na an b'a fɔ an k'aw bisimila. Ka foli ani waleɲumandɔn ko ɲɛsin aw ma aw ka matarafali ka ɲɛsin Sherifila jabaraniso ma bakuruba kunnafoni kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u y'a kanu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ dugawu don ye ani tasibila ye ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu binna jamana lakanali hukumu kɔnɔna na ni dugawu kalan in a kɛra an ka minisiri ɲɛmaa Dr Bubu Sise baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaru kɔnɔna na ka fara minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ finitigilakaw ani lakana sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen yira nin kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Maretu Jalo a n'a ka jatala Fuseni Keyita Sherifila jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jago ɲamada. Ka bɛn bi dimanche ma février kalo tile fila an ka jamana ɲɛmaaw ye kuranɛ kalan belebele sigi sen kan walasa ka dugawu kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu tora kɛlɛ la bɛɛ lajɛlen bɔla kan 2 kɔnɔ minnu tanyala olu somɔgɔw ancien combattants u finitigi jɛɲɔgɔnw filiyatɔw denmisɛnninw u bɛɛ lajɛlen nana u sen don ni kuranɛ kalan in na ka dugawu kɛ a hinɛ ka se fure ninnu ma an ka minisiri ɲɛmaa Dr Bubu Sise kɛnɛ bonya ni a karama tara k'a ɲɛsin ale ma minisiri tɔɲɔgɔnw tun bɛ kɛnɛ kan lakana minisiri fo ka taa se minisiri de la défense ma tasibila kɛnɛ don an nana jamanakuntigi tɔgɔ la ka se ka kalan kɛ ka dugawu kɛ a nɛma ka se an ka cɛden minnu binna kɛnɛ kan u binna fasoko de la u binna an yɛrɛ lakaniya de la donc a fɔra cogoya min na bi olu kɔni u su kɛra sedu su ye donc u nana ka dugawu k'u ye ala ka hinɛw la halisa ala ka u dayɔrɔ sumaya ala ka se ka an fama ni ɲɔgɔnna ninnu ma tuguni jamanakuntigi fana tɔgɔ la k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma u binna fɛn min na an ka lakaniya min na n'ala sɔnna ma jamana fana tɛna ɲina u ye mɔgɔ min to o kɔfɛ fɛn fɛn kan ka kɛ n'o y'an se ye an b'o kɛ non seulement u ka famille ye mais an bɛna kɛ an ka cɛdenw fana an ka sɔrɔsiw fana ye walasa ni ɲɔgɔnna ka se dɔgɔya au fur et à mesure que an bɛ avancer donc halisa ala ka an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka jamana kisi fitina min b'an ka jamana kan bibi in na ala ka se ka an s'a kɔrɔ donc an nana o de kɛnɛ kan bi jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la kuranɛ sanuman kalanna ka dugawu kɛ yarabiyama alaw ta'ala ka hinɛ seyidi su ninnu na moriw fɛnɛ bɔra kosɛbɛ poli belebele tara ka ɲɛsin au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans ale président an fa ani a karamɔgɔ Aseid Sherif Usman Madan Aidara k'a fo ka a waleɲumandɔ a ka cɛsiri la ani a kelen ka jamana dɛmɛ ni baara ninnu labɛnni na foli belebeleba tara ka ɲɛsin a ma tuguni ka d'a kan a ka ŋaniya ɲumanya ani teleso bilali ka ni baara ninnu seereya ni k'a cari diɲɛma k'a lajɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u y'a ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka seli ka dugawu kɛ finitigilaka ninnu ye ala ka dugawu bɛɛ jaabi amina yarabi alisa an bɛ to gouvernement ka kibaruw kɔnɔna na an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana gouvernement ka babu sentigi n'o ye Yaya Sangare ka fara minisiri minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma an ka jamana kɔnɔna na
bawo abe wati bo anga jamana kalango ako gele babala Dr. Yaya Sangare aye kunnafoni di kenedo sigi min kɛra Alamusa don wasa a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu bolodara jamana ɲɛmaayaso fɛ ani fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ wasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ an ka kalanko la cogo min na an ka ɲininikɛla Amadu Jara ale wulila ka ɲinini k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. An nana bi an ka kuma kalanko kan parce que gɛlɛya bɛ kalanko kɔnɔ gouvernement kan ka fɛn fɛn kɛ kalanko la walasa kalanko ka se ka taa ɲɛfɛ gouvernement ye dɔ kɛ a ye mɔgɔw ta ka mɔgɔw fara an kan an ka jɛ k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ kalanko la a ka se ka nɔgɔya mɔgɔw yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ salon gɛlɛya caman donna kalanko in na parce que école maîtres tun ye laɲini dɔw kɛ a laɲini ninnu tun bɛ se ka taa jɔ fo laɲini 10 ɲɔgɔn na mais laɲini 10 la an bɛ se k'a fɔ gouvernement sera ka laɲini 7 sabati k'a bɔ a sira fɛ laɲini 2 u bɛ senna k'o kɛ kelen école maîtres dɔ jɛnna k'a fɔ ko k'o bɔ a la hakili la an ye ɲɔgɔn fo an ye baara daminɛ o de sera k'a to examen sera k'a kɛ malgré que an y'a ye k'a fɔ salon tile 70 jate kɛra kalamakɛ grève y'o sababu ye mais bɛnkan donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn fo an sera ka examen kɛ écoledenw sera ka don classe kɔnɔ baara sera ka kɛ ɲinan an ye kalan daminɛ n'o daniya ye an ni ɲɔgɔn cɛ ɲinini wɛrɛ nana kuma kɔnɔ an ko ten o ɲinini a nana sira fɛ gouvernement jɛra ye k'a fɔ école maîtres ni ɲinini ka kan u jo do kan k'a ɲini gouvernement fɛnɛ ma ban k'a fɔ u t'u jo sira sabati mais gouvernement ko k'a fɔ u ye mun ɲini u y'a ɲini parce que UNTM ye kɛlɛ dɔ kɛ ka kɔrɔ walasa dɔ ka se ka fara sara kan u y'o laɲini de ta k'a fɔ ka u ta d'u ma gouvernement ko aw jo do parce que UNTM y'a ɲini mais UNTM y'a ɲini olu sɔnna k'a fɔ u ye laɲini min kɛ ka dɔ fara saraw kan ko a ka tali kɛ san 3 kɔnɔ olu y'a ɲini depuis 2018 la o san 2 ye ɲini o tun ko ka labato 2018 la mais gouvernement ye laɲini k'u fɛ k'a fɔ a gɛlɛya a bɛ se ka gɛlɛya lase jamana ma taa ni ka segin caman kɛra UNTM jɛnna k'a fɔ an ka a yɛlɛma k'a kɛ san min bɛ da o kan n'o ye 2019 ye ka tila ka jɛn fɛnɛ k'a fɔ 2020 min ye ɲinɛ ye k'a fɔ ko ka posi k'a la a kana dɔwɛrɛ kana fara parce que an ka nafolo tɛ se ka sɔrɔ tɛ se k'a to a bɛ kɛ ko ka san wɛrɛ kɔnɔ k'a tɔ dafa école maîtres ye laɲini min fɛnɛ kɛ u b'o laɲini kɔnɔna de la an k'u ma aw jo do mais aw bɛ statut wɛrɛ la statut min bɛ aw bila Mali fonctionnaire tɔw ɲɛ aw ka jɛn k'a fɔ an k'aw ta fɛnɛ kuma ye laɲini kɛ an k'aw ta laɲini daminɛ ɲinan san in na san wɛrɛ an tɛ posi k'aw ta la an b'aw ni UNTM Mali fonctionnaire tɔw fara ɲɔgɔn kan an b'a bɛɛ dafa ɲɔgɔn fɛ an ma ɲɔgɔn faamu yɔrɔ de la a tɛ k'a fɔ u bɛ ka min jo t'a la a tɛ fɛnɛ k'a fɔ gouvernement fɛnɛ bannen don k'a fɔ u ye mun ɲini k'a k'u ye mais an ko an k'a bɛn a la aw jo do mais an ka sariya kalan ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ k'a faamu k'a fɔ a tɛ se ka di aw ma sisan. Lajɛrɛba dɔ bisimila minɛra an ka dunanjigisoba Maeva Palasi la lajɛrɛ in tun bɛ tali kɛ farafinna dɔnni karamɔgɔbaw ka lajɛrɛba tako sabanan na n'o ye ulema ye ka baara sabu ɲuman bɔra Maroko wura ale ka kulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka bolofara min bɛ an fɛ yan n'o ye Fondation Mohamed Sisi ye ka ɲɛsin an ka farafinna dɔnni karamɔgɔw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko ani ladalakow ma a kɛra an ka ɲinikɛla Amadu Jalo n'a ka jatala Fuseni Kulibali ɲɛna o ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. I n'a fɔ komi u ka bɛnkan sigilenw y'a laɲini cogo min ka sanga ni ɲɛmayasoba ka session ordinaire sigi ko ba ta ko sabanan baaraw ye Fondation Mohamed VI des Oulémas Africains u ka bolofara min bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ o maa ɲɛmaw ye ɲɔgɔndan belebele kɛnɛ sigi sen kan ɲɔgɔndan min dadonna janvier kalo tile 25 ka taa kuncɛ janvier kalo tile 26 san 2020 ɲɔgɔndan in kɛra denmisɛnninlakaw ni ɲɔgɔn cɛ alikuranɛ sanuman kalani a n'a durusili kun kan denmisɛnninlakaw
law ni ɲɔgɔn cɛ minnu bi kuranɛ durusili yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ tile fila kɔnɔna na kandida 130 sugandili kɛra olu de ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndanba yi senfɛ. Bi sɔgɔmada in na an ye concours min kɛra le 25 et le 26 denmisɛnninw minnu bɔra Mali kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ kuranɛ durusi kɛ an ye concours organisé o denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ Fondation Mohamed VI tɔgɔ la. Concours nin kɛra le 25 janvier et le 26 janvier o kɛra présélection ye. Donc o concours kɔnɔna la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 ɲɔgɔn na denmisɛnnin 100 ani denmisɛnnin 30 ɲɔgɔn na o de nana concours la ka compétition kɛ kuranɛ la. Donc a kɛra tile fila min ni a kɛra wasa ye kosɛbɛ. Alikuranɛ sanuman kalani a n'a durusili ɲɔgɔndanba in senfɛ masaba fɔlɔ minnu ni olu ka dɔnniw jolen don ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan olu de bɛna taa Mali jamana jɔyɔrɔ fa ka taa darapo yanga alikuranɛ sanuman kalani a n'a durusili ɲɔgɔndanba senfɛ min bolodalen don Gabon faba la Libreville marsi kalo tile 25 ka taa bila avril kalo tile fɔlɔ la san 2000 ani san 20. O masaba fɔlɔ minnu ni olu y'u jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ filanan ani sabanan na Mohamed Sanogo, Mohamed El Hadji Fofana ani Masire Sako. Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma dankan filanan ale min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ walasa ka se k'u ka tɔn ɲɛmaaba nɔnabila a Seyid Sherif Usman Madani Haidara tɔgɔ la a ye wale ɲumandɔn foli kɛ ani bilasiralikanw ka taa ko labɛnba jɛkulu ninnu yɔrɔ la. N'a fɔra alikuranɛ o ye nɔrɔ kɛnɛ o ye basiki kɛnɛ denmisɛnninw jamana kɔnɔ san maa 100 ani maa 25 fo 30 olu de ɲɔgɔn dan kɛ alikuranɛ durusili la mais durusili min don k'a durusi ka tila k'a fɔ a fɔcogo ɲuman na mais cogoya fana na a bɛ fɔ min ma ko warsh o de kun dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ kabini san 100 caman nka commencera ka tunu o y'o de u bɛ k'o de ɲɛnamaya sisan o concours in kɛra maa 3 olu taara jɔnjɔw dir'u olu ma olu fana bɛna taa Gabon ka taa ɲɔgɔn dan wɛrɛ kɛ mois de mars la ani avril mais jamana minnu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Gabon silamɛ jamanaw la o ye jamana 32 nka Fondation Mohamed VI o de b'a organiser ka Haut Conseil Islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɔ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye ka da kan an wulitɔ sisan a ka ci nana ko o kumana mɔgɔ 3 minnu gɛɲɛna ko o kumana a ye 50,000 da kelen kelen bɛɛ ma walasa k'u nisɔndiya u jala farinya u ko Ala ka kolomakan ye n'o ye alikuranɛ ye u k'u cɛsiri a la Ala k'u dɛmɛ fana ka tila ka dugawu k'u. Mali jamana minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin diinɛ ko ani batokow ɲɛnabɔli ma kɛnɛ in sigili kanuna a fɛ kosɛbɛ a ye wale ɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Maroc jamana ma Maroc jamana minnu ni olu ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ Mali jamana ye alisilamɛya diinɛ kɔrɔtali la. Kunnadiya don ni ɲɔgɔnnaw ka kɛ jamana ni ye silamɛ jamana de ye donc ni silamɛdenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan na silamɛya jɔnjɔn kan n'o ye kuranɛ ye donc kunnadiya don bari o kɔrɔ ye jamana nin kɔnɔ an y'u ye denmisɛnninw san 10 hafizal kuranu ko min n'an kun ɲɛnɛ ziiriw don donc o kɔrɔ ye jamana nin dɔ b'a la an man ka to ka bi n'o y'a ka diinɛyama yɔrɔ ye an ka aladeli ye nin concours ni siɲɛ wɛrɛ k'a sɔrɔ a sera Mali fan bɛɛ jan ko diina dubaw bɛ jamana nin yɔrɔ minnu na olu ka se ka kɛ fitinɛ yelenw ye diina ko la jamana ni ye silamɛ jamana ye mais a ka kɔrɔta a yelen ka kɔrɔta min b'a to ko minnu bɛ ka kan fɛ yan silamɛya tɔgɔ la k'a sɔrɔ silamɛya tɛ o ka se ka faamuya k'o kɛlɛ. Hakili jiginna alikuranɛ sanuman kalani a n'a durusili ɲɔgɔndanba in min bolodara Fondation Mohamed VI des Oulémas Africains jɛkuluba fɛ a laɲini ye fɛn min ye ka se ka sifinlakaw sun ka kɛ alikuranɛ sanuman kalani a n'a durusili kan baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni lakodɔn gafe dili ye u k'a ma diplôme kalandenw ma minnu sen kun bɛ nin ɲɔgɔndanba in na n'u ka dɔnniw kankuruyalen don. Fuladugu ka den minnu bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ n'u ka jɛkuluba ye Association pour le développement de Fuladugu ka sanga n'u ka baaraw bolodatugu an'u ka laɲini u y'a kanu k'u ka sigilibako filanan n'o y'u ka assemblée générale ordinaire min kɛra sibiridon centre joliba soba kɔnɔna na baaraw bolila u ka san tɛmɛnen baarakɛlaw ani biro kura sigilen maa caman yera kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Kafinɛ Bacili a bɛ ɲɛfɔli k'a ko kan an ka jɛ k'a ɲamada.
jɛkulu min sigira sen kan Fuladugu ɲɛta kɔsɔn Association pour le développement de Fuladugu biro kura ɲɛmayaso maa hakɛya bɛ t'i jɔ maa 81 na ka ɲɛmaya ta k'a di Ibrahim Diallo ma olu de bɛna jɛkulu in ɲɛmaya kɛ san 3 manda kuntagala kɔnɔ o de kɛra bɛnkan ye bɛn kɛra min kan Fuladugu ka denw ka jɛkulu fɛ min sigilen don Fuladugu ɲɛta kɔsɔn u ka sigiba assemblée générale ordinaire ta ko filanan baaraw senfɛ min ye Fuladugu ka denw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kita cercle la commune 4 olu minnu ka taabolo kɔrɔw ye kelen ye kabiri ni lawale n'u jɛnbɛ laada sugu kelenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la filaya laada olu de kɛnbɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan tɔnba kelen kɔnɔ sigi senfɛ ɲɔgɔndɔnw kɛra ni ka tɔndenw jira nabagaw la hakili jagabɔ kɛra ka ɲɛsin u ka baara bolodalenw ma biro kura min ni o ka manda bannen filɛ olu ka manda kuntagala jateminɛna musaka ko ani tɔn yɛrɛ ɲɛta binakun kan sigini laɲini ye mun ye a kun fɔlɔfɔlɔ ye Fuladugu ka wa an bɛ ɲɔgɔn dɔn sa mais an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi an ka ɲɔgɔn minna n'an ye ɲɔgɔn minna ka miiriyaw kɛ kelen baaraw bɛ kɛ kelen Fuladugu bɛ taa ɲɛfɛ sabu an bɛ jɛ min na bi ko Association pour le développement de Fuladugu ni ko Fuladugu ka yiriwa k'an ka fara ɲɔgɔn kan Fuladugu ka yiriwa o yiriwali kɔnɔ f'an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn dɔn o yiriwali kɔnɔ f'an ka kɛ miiriya kelen kan lajɛ kun de o ye sigi nin kɔnɔna na an bɛna kuma mun kan fɔlɔ o ye baaraw min kɛra association ko daminɛ ni bi cɛ n'an y'o fɔ k'o ban an bɛ sɔrɔ bureau min sigira u ye dɔ kɛ ɲɛfɛ an bɛ bureau kura sigi mais bureau kura tɛ sigi ko ka kɔrɔlen bɛ bɔ yen ayi balima bureau de don kɔrɔlen caman bɛ taa nɔ na mais kura fana caman bɛ don an hakili la ayiwa commune bɛɛ mɔgɔ ka se ka ye ayiwa bureau nin kɔnɔ walasa bɛɛ bɛ se ka ye miiriya kelen na baara ka ta ko cogo ka ɲɛ an bolo ayiwa an kɔni an bɛna nin fana kuma kɛ n'an ye nin kuma kɛ sɔrɔ ani yiriwa kan ka taa bolo min kan tɔn kɔnɔ da bɛ so o fana ma ayiwa nin kɔni ayiwa bi lajɛ ayiwa a kunba de nin ye kabiri ni san 2000 ani san 8 san Association pour le développement de Fuladugu bangera jɛkulu in bi maa caman fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Fuladugu dugu ɲɛta kofɔ u ka se k'u jeniyɔrɔ fin u ka kɛta ye min ye k'o nɔbila jamana kɔnɔ o de kadara kɔnɔ ɲɛmayaso kura min sigira o maa ɲɛma ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin tɔnden ani kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma u k'u jija hali bi jɛkulu in ka ɲɛta kɔsɔn an ka nin bi ɲɔgɔnnajɛ kun de ka hakili jagabɔ kɛ an ye min kɛ fo kana se bi ma mun de kɛra o kɔfɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma fana an ka mun de kɛ walasa an ka tɔn bɛ se ka dɛmɛ lase an somɔgɔw ma ka dɛmɛ lase u ma kɛnɛya ni yiriwa sira kan donc o wele de bɛ ka sin association mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ foli de lase association membres ma ani an kanuɲɔgɔnw aw yɛrɛ y'a ye salle kɔnɔna fara donc salle fara cogo min o b'a jira k'a fɔ association o kanu de b'an bɛɛ lajɛlen na an k'an jija o kanu in ka sinsin pour que n'an bɛ se ka baara kɛ cogo min an bɔyɔrɔ o bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min o de ye ne ka weleli laban ye. Fuladugu ka denw ka tɔn ka assemblée générale ordinaire sigi ko filanan baara min ni o kelen filɛ nin a senfɛ laɲini camanw de dajira la kɛnɛ in kɔnɔna na sanga kelen kun taara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛ cɛfarinw ma minnu binna kɛlɛyɔrɔ faso kumabɔtɔ. Foire d'exposition internationale de Bamako bakurubala FIBAC a baaraw bɛ sen na n'a baaraw daminɛna alamusado janvier kalo tile 10 ani 6 san 2020 a baaraw na kuncɛ bi kari février kalo tile 2 san 2020 o kadara kɔnɔna na Mali jagokɛlaw na usine batigiw u kɛlen bɛ ka barodala sugu caman sigi kɛnɛ kɔnɔna na wasa u na se ka hakiliw falen ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛɲɛ ni sɔrɔ ani yiriwa o sabatili an ka jamana kɔnɔna na foire belebele a kunba dɔ ye an ka ɲinikɛla minnu kɛra nin baara seereya u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada.
Foire internationale de Bamako ale dɔgɔfiya ye min bɛ jagokɛlaw usine batigiw k'u bɛɛ lajɛlen lasigi kɛnɛ kelen kan ni a hakilina bɔra Mali jagokɛlaw ka soba yɔrɔ la n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye. O kadara kɔnɔ u ye ni lajɛrɛba sigi sen kan n'an b'a fɔ a ma ko panel wasa ka kuma an ka jamana sɔgɔko kan. An y'a laɲini k'a fɔ ko nin foire nin na sanga feere b'a kɔnɔ partenaire bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais a dɔw la fɛn damadɔ bɛ yen comme jamana o jamana ala kɛlɛma ka avantage dɔ d'i ma a m'a di jamana tɔw ma n'i ko Mali la tubabu bɛ an b'an disi gosi ko anw ye jamana ye dans l'espace CEDEAO ou dans l'espace UEMOA an de ka misi ka ca ni bɛɛ an de ka bagan ka ca ni bɛɛ CEDEAO la anw de ye filanan ye mais n'i y'a lajɛ o caya in n'a bɔra ko a kan tigɛra sogo bɔra la aw ye nafa jumɛn yɔrɔ sɔrɔ a kɔfɛ a ka dɔgɔn donc hakili jagabɔ de bɛna a bɔ misi an bɛ fɛn mun sɔrɔ a la yan de façon directe nɔnɔ sogo nɔnɔ bɛrɛ tɛ sɔrɔ sogo ɲuman fana tɛ sɔrɔ mun na fɛn caman b'o ko la bagan ka dumuni ko bagan ka kɛnɛya ko bagan yɛrɛ bɛ bila yɔrɔ min na pour que a ka se ka fɛrɛ baganw fana bɛ se ka mɔgɔ minnu bɛ bagan mara u bɛ se ka organiser cogoya min na ministère ye programme dɔ bila sen u b'a fɔ ma ko Prodivim ale bɛ ka baara kɛ fɛn damadɔ kan. Waati kɛrɛnkɛrɛnnen don Mali jagokɛlaw na usine batigiw bolo wasa u ka se ka n'u ka seko ni dɔnko k'o yira jama la. Babu an y'a essayer ka sogoko halala de fɔ mɔgɔw ye an bɛ fɛ ka min kɛ gouvernement bɛ fɛ ka min kɛ gouvernement ka laɲini ye ka Mali bɔ bagan feere la parce que n'an y'a lajɛ bi ni an ka jatew lajɛ misiw ka bɔ misiw ɲanama ka bɔ o de ba an ka jatew la o bɛ place ɲanama de la mais an y'a faamuya k'a fɔ n'an ye baaraw kɛ misiw la pour que ka bɔ misi ɲanamaya la k'a kɛ sogo ye a bɛ fɛn caman nafa caman se jamana ma. Lajɛrɛba min sigilen filɛ nin ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmaaba ka fɔ la a na kɛ sababu ye wasa u k'u da don an ka jamana sogoko la ani a nɔnɔko fɛɛrɛ ni dabali minnu bi tigɛ wasa k'a ko matarafa ka sanga ni sɔrɔ ni yiriwa sabatili ye. Filanan baganw bɛ se ka kɛnɛya fana sɔrɔ cogo di a kɛnɛya ko la sabanan ni an ye baganw faga a sogo bɛ se ka dun an fɛ yan nɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ hakili sigilen don k'a fɔ k'a sogo bana t'a la n'an bɛ fɛ ka taa n'a ye kɔfɛ fana k'a sɔrɔ bana t'a la o kɔnɔna la ni bagan fara a tɛ sogo dɔrɔn bɔ a bɛ nɔnɔ fana bɔ comme ça an bɛ nɔnɔ sɔrɔ suffisamment et comme n b'a fɔ cogoya min na u b'a fɔ k'a fɔ ko ne ka misi ka ca bɛɛ mais i tɛ bɛrɛ ye sugu la k'a fɔ k'a dilanna Mali la yan k'a bɔra an ka nɔnɔ na au contraire bɛrɛ an bɛ nɔnɔ mugu de importer kɔfɛ san kɔnɔ miliyari 20 ka na n'a yan nɔ n'i ye yɔrɔ fɛn fɛn ye sugu la bi c'est pas fait à la base de l'élevage du Mali. A dilanna ni an ka nɔnɔ mugu de donc an kan ka bɔ kɔnɔna la donc bagan mana fa kosɛbɛ nɔnɔ bɛ sɔrɔ sogo ɲuman bɛ sɔrɔ. Mali ye jamana ye bagan mara o ɲɔ ɲalen don jamana min kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na n'i y'a jate minɛ misaliya la Mali misi ka ca ni farafinna woroduguyanfan jamana bɛɛ lajɛlen ta ye wa a ka kan o ko ka lasago wasa a ka se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin jamana ma wa a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana musakako la. Alisa an na to foire internationale de Bamako kɔnɔna na cakɛda min bɛ n'an b'a wele ko Orange Mali ale ye nin foire belebele dɛmɛbaga jɛkuluba dɔ ye o kadara kɔnɔna na u kɛlen bɛ ka baaraw caman boloda kɛrɛnkɛrɛnnen u ye jeu concours belebele bila sen kan u ka maa ɲɛma min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ma n'o ye Dugure Fatumata Sangare ale bɛ ɲɛfɔliba caman ka kan an ka ɲinikɛlaw ka kuma galama la an ka jɛ k'a ɲamada. Comme au bébé donc FEBA qui est Mali foire la belle belebele on est inclinant à Orange Mali là toujours on est premier partenaire de événements économiques minubeke Mali kono Bamako kono ali Mali kokan donc c'est normal que on a que en obi ni kenenkan pour que ka Orange produit service ou ira population na on a client na ou ka se ka sani ou ka se ka na ka dom Orange be ka fin kura minu sigi 5 ans Bamako kono ou bien Mali be kono. Ah bon comme on era banga stand kan déjà ya no ka se stand yere kan kenemana na anga agence mobile jolem be no
Donc agence mobile kɔrɔ ye min ye c'est que client bɛ se ka taa a kɔnɔna na i n'a fɔ Orange ka agence minnu bɛ dugu kɔnɔ opération fɛn fɛn bɛ kɛ an ka agence kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ ou bien région kɔnɔ u bɛ se ka n'olu bɛɛ kɛ u bɛ se ka carte SIM changer u bɛ se ka Orange Money kɛ u bɛ se ka téléphone san kɔnɔna na an ka stand bɛ yan nɔ bon même chose u bɛ se ka téléphone ni carte SIM san mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na u bɛ se ka taa kɔfɛla la ka taa an ye stand dɔ dayɛlɛ denmisɛnninw ni jeunes kama ani mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ n'a ka d'aw ye pour que ka taa jeu dɔw essayer pour que an ka se ka compétition dɔw sigi sen kan bon bi compétition bɛ kɛ jeu fila kan PES 2020 ani Street Fighter 5 donc an ye an ka clients bɛɛ wele internet kan radio kan hali yan nɔ an ye publicité u latɛmɛ n'i y'a dɔn k'i fɔrilen don o jeu ninnu na i bɛ se ka na ka essayer ka se ka compétition kɛ pour que ka prix gagner prix 3 de b'an bolo prix fɔlɔ o ye 15,000 ye ani Orange ka cadeau dɔw téléphone b'a la t-shirt b'a la filanan o bɛ 10,000 sɔrɔ sabanan o prix sabanan o ye 50,000 ye an bɛ se k'a fɔ k'an nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de kosɛbɛ parce que an bɛ yan nɔ depuis tile 15 sisan ka taa sɔgɔma fo sufɛ n'aw nana stand kan waati o waati aw bɛ client caman sɔrɔ yan aw bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ yan min bɛ ka sanni kɛ min bɛ ka ɲininkaliw kɛ donc o kɔrɔ ko u intéresselen don Orange bɛ ka min kɛ u bɛ fɛ k'a dɔn fana fɛn kura min bɛ sen kan u bɛ se ka fɛn kura minnu kɛ donc ne bolo foire in yɛrɛ sigira o de kama pour que population ka na n'u bɛ fɛ ka minnu san u k'o san mais u bɛ se ka na fana ka fɛn kuraw ye u tɛ minnu dɔn et puis a kɛra sababu ye fana mɔgɔ caman tɛmɛna yan nɔ an ka fondation mɔgɔw tun bɛ yan na ani an ka RSE mɔgɔw donc olu y'u ka services yira u la minnu bɛ ka kɛ an ka togodaw kɔnɔ an bɛ min fɔ clients ye c'est que clients ye Mali clients ye an ka partenaire fɔlɔw de ye u dalen don an na an fana dalen don u la an bɛ se ka min f'u ye c'est que toujours u ka continuer k'an ka produits et services consommer et puis fana k'a lajɛ u bɛ se k'an ladɔnniya ni min man ɲi u bɛ se k'o fana fɔ an ye relation gagnant gagnant. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la Kafunɛ Bacili bɛna min lase aw ma. diɲɛ selekirani tɔnba Nations Unies ka bolofara min bi ɲɛsin mankan kɛra sababu ye ka siranya don maa minnu na n'u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés o maa ɲɛmaaba ye taama boloda ka bɛn ni sibiridon février kalo tile gale ye réfugiéw dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la Nbera kan kɔnɔ Moritani jamana tilebiyanfan fɛ Filippo Grandi ka o taama in ka taa Moritani jamana kɔnɔ ka t'i ɲɛda réfugiéw kan minnu bisimilalen don Nbera kan kɔnɔ a kɛra ka sangana ka munumunu salo dɔ fana ye farafina saheli jamana wɛrɛw kɔnɔ i n'a fɔ komi Niger ani Burkina Faso taama ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don laɲini kelen de kadara kɔnɔ ka t'i ɲɛda réfugiéw kan minnu bisimilalen don jamana kofɔlen ninnu kelen kelen kɔnɔ diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinen don réfugiéw bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés a ma ɲɛma Filippo Grandi a bisimilalen kɔfɛ Nbera kan kɔnɔ Nbera min ye kan ye dagayɔrɔ min ni a kelen don ka Mali jamana kɔnɔden maa ba 53 bisimila minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka taa bisimila minɛ dagayɔrɔ in na kabiri ni san 2000 ani san 12 san ni basigi kun tiɲɛna Mali jamana kɔnɔ ni siranya donna jamana kɔnɔdenw dusukun na ka sababuya kɛ banbagancimɔgɔw ka wuli ka jɔ cɛjugu ye sanga ani waati minnu kun bɛ ka kɛ sababu ye ka buna adamadenw ni bɔn min senfɛ ni banbagancimɔgɔw ani lakana tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na o siranya de kɛra sababu ye ka Mali jamana kɔnɔden camanw la boli minnu taara bisimila minɛ Moritani kan in kɔnɔ Nbera Filippo Grandi a ka munumunu salo senfɛ maa minnu talen don bisimila minɛ kan in kɔnɔna na a n'olu ka ɲɛmayaso ye sigi kɛ ka fara diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka cakɛda dɔ fana kan cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o ka caw bi ɲɛsin réfugiés ninnu bisimilali ma sigi in senfɛ a jirala k'a fɔ degun caman de bɛ réfugiés ninnu kan u bisimilayɔrɔ la Nbera kan kɔnɔ barisabu ka d'a kan u bɛ waati gɛlɛnw natɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la darɔ dumuniko nasiraw fɛ dun ka fa sabatin tɛ
o n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ wɛrɛw mago bɛ dɛmɛ minnu na. Filipo Grandi kun ye ci la sama Moritani jamana ma ka dantigɛli kɛ dantigɛli min sen fɛ a y'a jira Moritani maa ɲɛmaw la k'a fɔ ko baara bolodalen caman de bɛ HCR bolo dɛmɛɲɔgɔnyaw kadara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ min bɛ ɲɛsin buna adamadenya ma ka ɲɛsin farafina Saheli jamanaw ma. Saheli jamana minnu kalayara ni siranya ye jamana kɔnɔden dɔw laboli n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ. Refugiés dɛmɛ caman bɛ HCR bolo baara bolodalen nataw la ka ɲɛsin o maa kofɔlen ninnu ma minnu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan. Ka bɛn ni kari don sɔgɔmada ye Tunisie jamana ɲɛma Kais Saied a ye taama kɛ taama min y'a sɛnsɛn k'a kunda Algérie jamana kan min sen fɛ a bɛna bisimila Algérie duguba la Algérie jamana ɲɛma kura fɛ ni o ye a tɔɲɔgɔnkɛ Abdelmajid Tebboune ye. Ni dugutaminɛ min talen filɛ Tunisie jamana ɲɛma fɛ o b'a ka dugutaminɛ ta ko fɔlɔ de kofɔ k'i kunda jamana wɛrɛw kan kabiri ni a nana fanga la kalo 3 takun yɛrɛ fanba ye fɛn min ye Algérie jamana kɔnɔ ka se ka taa kuma Libi gɛlɛya kan a n'a tɔɲɔgɔnkɛ ka bɛnkan ni kɔrɔfɔ caman minɛ ɲɔgɔn da la. Tunisie jamana ɲɛma Kais Saied ani Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune u ka sigi sen fɛ hakili jagabɔ caman min na kɛ min bɛ kɛ sababu ye fura ka sɔrɔ Libi jamana gɛlɛya la mankan minnu bɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ. Faiz El Sarraj ani Maréchal Khalifa Haftar bɛnkan jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ jamana in bɛ se kolosuma cogo min da bɛ se Palestine fana kunkanko kow ma. Taama in sen fɛ Algérie jamana ɲɛma fana kun ye kunnafoni di k'a fɔ ko Algérie jamana sera ka dɛmɛ don Tunisie jamana kɔnɔden 36 ma minnu kun balanen don Chine jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yuan dugu kɔnɔ o min ye dugu ye maafa banakisɛba kun shurulen don dugu min kan n'u ko a ma coronavirus. O dɛmɛɲɔgɔnya min fana bi jamana fila ninnu cɛ ni ɲɔgɔn cɛ taama in bi don o kalani kadara kɔnɔ. Tunisie jamana ɲɛma ye kunnafoni di k'a fɔ taama in kun bolodalen don ale bolo ka ɲɛsin Algérie jamana ma a bi waati bɔ bi nga ko Tunisie jamana kun bi makɔnɔli de la ka sanga ni Algérie jamana kalata ko kunkanko bɛɛ lajɛlen datuguni ye fɔlɔ ni ka sɔrɔ k'a ka taama in boloda. O de kama hali Algérie jamana ɲɛmasigi kalata jaabi bɔlen kɔfɛ ka bin ni sebaya sɔrɔla Abdelmajid Tebboune fɛ Tunisie jamana ɲɛma Kais Saied a ma ye a tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛma ka foroba nundon kɛnɛ kɔnɔ nga ma bɛ se k'a fɔ ka bɛn ni kari don ye taama in kɔni latigɛra Tunisie jamana ɲɛma fɛ ka ɲɛsin Algérie jamana ma. An bɛ to Algérie jamana kɔnɔ muɲugumaɲaga waleyaw bi senna hali bi ka bɛn ni jumadon ye Algérie dugu bɔlɔn furancɛw minɛna k'a fa tɛn i n'a fɔ komi dakɔnɔ ɲi o tun bɛ nisɔngoya jiraba ninnu ka bɔko 50nan de kofɔ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni Algérie jamana mara kɛko ye. Nisɔngoya taama in sigira sen kan sɔɔni a bɛna na san 1 bɔ jamana kɔnɔdenw ka don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka taamaw boloda. Nisɔngoya jirakun yɛrɛ ye fɛn min ye k'a jira fanga la k'u ka taabolo tɛ u fɛlako ye ko yɛlɛma ka don jamana marako la taabolow bɛɛ lajɛlen ka se ka falen k'a kɛ jamana kɔnɔdenw fɛlako ye. O de kama nisɔngoya taamaw tɛ ka kɔtigɛ nisɔngoya taamakɛla ninnu fɛ fo k'a fɔ k'u ka laɲiniw sera ka sabati. Jumadon u wulila u deliko la nisɔngoya taama sigira sen kan jamakulu bɔgɔden fɛ ka don dugu bɔlɔn furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Nisɔngoya taamakɛla minnu ni u lacarini ma kɛ ko nɔgɔn ye kulekulew kun bɛ ka kɛ nisɔngoya jira sen fɛ ni kɔrɔfɔ minnu ye k'u ti jɛni jamana fanga kɛko ye wa ko nisɔngoya jira in tɛna kɔtigɛ fo k'a fɔ u ka ɲinifɛnw kɛra sɔrɔfɛnw ye walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye. Lakana tigilamɔgɔw fana y'u jeniyɔrɔw fin Algérie jamana kɔnɔdenw ka nin bɔko 50nan in sen fɛ ka don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Congo RDC jamana kɔnɔ a bɛ taa se maa 38 ma minnu bɔnɛna u niw na maa 10 kɔ olu jogina kosɛbɛ ka sanga ni wulikajɔ ye wulikajɔ min ni a taara ka bɛn ni dugu sɛgɛrɛ. Siga kɛlen don kulu maramafɛntigi dɔw de la k'a fɔ olu de nɔ kɛra ni wulikajɔ cɛjugu ye. Ni wulikajɔ minnu ni a bɛ ka taa ka bɛn ni dugu sɛgɛrɛ a bɛ waati bɔ bi Congo jamana tilebiyan fanfɛla la a kɛra sababu ye ni ka nin caman bɔ ni minnu ni a hakɛya bɛ taa se fo maa 100 ni kɔ hakɛya ma n'a karɔgɛlɛya waleyaw dabɔra kabiri ni Novembre kalo tɛmɛnen fo ka n'a bila bila wulikajɔw ani karɔgɛlɛya waleyaw tɛ ka kɔtigɛ ka ɲɛsin bɛn ni dugudenw ma. Congo jamana lakana tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛ bolodalenw na baara kura ninnu donna min bɛ kɛ sababu ye ka kulu maramafɛntigiw si latunu jamana in tilebiyan fanfɛla bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni dugudenw hakilisigi bɛ na u la cogo min ka sanga ni o fɛɛrɛ kura bolodalen ye lakana tigilamɔgɔw fɛ kulu maramafɛntigi ninnu taara u labɛn kura ye ni ka na tajuru sara berew boloda o de kɛra sababu ye ni ka kasara bonya bɛn ni dugudenw
dugudenw na maa 38 olu niw bɔra ka sangani ni wulikajɔ ye wulikajɔ minnu ni a bɛ ta sangani waati ka ɲɛsin duguden nanamasumalenw de ma minnu m'a mi u m'a bɔn maa joginta 10 kɔ ninnu hakɛya la maa 2 bɛ olu ka jogini daw juguyara kosɛbɛ bawo u sɔgɔra ni maramafɛnw ye minnu cɛra garagara la k'u kunda n'u ye lopitaniso la walasa ka se ka taa u opere bari sabu ka daa kan u ka ɲɛnɛmaya bi saya ni balo cɛ ka bɛn ni karidon ye Philippines kɔnɔ coronavirus banakisɛ ye dankari kɛ maa 1 ka adamadenya la o bɛ tali kɛ maa fɔlɔ kan diɲɛ selege 4 kɔnɔ bana in sera ka nin bɔn jamana min kɔnɔ Chine jamana kɔfɛ bana in sera ka dankari kɛ maa min ka ɲɛnɛmaya la Philippines cɛlamɔgɔ don min si bɛ taa san 44 na ka bɛn ni sibiridon de ye farigwan cunna kan ninakili degun min sɛgɛsɛgɛliw jaabi y'a jira k'a fɔ coronavirus banakisɛ de cunnen don a kan a cɛlen kɔfɛ ka taa lopitaniso la ni kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ kun ye bana in jate fɔlɔ ka kɛ pneumonie nka a bɛɛ ta a yirala k'a fɔ coronavirus de kɛra cɛ in sata ye a kun kɛlen don ka taa bisimila minɛ Yuan dugu kɔnɔ waati jan kɛlen kɔfɛ Yuan dugu kɔnɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 21 tɛmɛnen de cɛ in seginna ka taa Philippines pankuru min y'a sɛnsɛn k'a ka dugutaa lase o pankuru in kɔnɔ ani chinois muso min kun tɛngunnen don ɲɔgɔn na n'o si bɛ taa san 38 na sɛgɛsɛgɛli kɛra o fana na sɛgɛsɛgɛli minnu jaabi y'a jira k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ de fana bɛ o la nin kɔni b'a jira k'a fɔ coronavirus donna Philippines wa a ye dankari kɛ maa ka ɲɛnɛmaya la ka ban o de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ ka lasɔn ma ka sanga ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ